fana ba be parce que an ka wagati la non balontan girinman baw kun be des gens expérimentés mais sisan ne bɛ balontan jateminɛ denmisɛnnin caman bɛ yan u bɛ bɔ u bɛ taa ka sɔrɔ ma espérance ba sɔrɔ même Mali championnat yɛrɛ la pratiquement caman yɛrɛ taara ka sɔrɔ hali ma jouer championnat yɛrɛ la une fois bon an ka wagati la i kun bɛ Iran lajɛ i bɛ Stade lajɛ i bɛ Sobe lajɛ i bɛ Joliba lajɛ vraiment les 11 joueurs tu pouvais les décrire avant qu'ils cassent terrain et puis ni sera yen fana ka segin fɛn caman kan balontan na quoi o bɛɛ tɛ se ka fɔ sans mais fɛn caman bɛ yen a kan ka revoir balontan na et puis u ka essayer ka balontan na kɔrɔ insérer balontan na k'u impliquer balontan na u tugura équipe kɔ o u donna staff la o u kɛra dirigeant ye o ne ɲɛ b'a la Mali équipe caman bɛ yen balontan na kɔrɔw ka dɔgɔ a la trop bɛɛ mais ni balontan na kɔrɔw seginna ka na balontan ka segin balontan na kɔrɔw ma sisan i bɛ balontan ɲɛda yɛlɛmalen a tɛ gɛlɛya yɛrɛ sisan denmisɛnninw n'u chance don wari donna la sisan a bɛ ka tan et puis que ce soit les dirigeants denmisɛnninw bɛɛ kɔrɔtɔlen don ka taa ka wari de minɛ bon an dun ka wagati la on jouait l'amour du football était présent d'abord wari tun bɛ na kɔfɛ parce que i b'a tan fu de ni dirigeant mun kɔntana sugu kɔnɔ ou bien n'a kɔntana ka so a b'i wele ka dɔ d'i ma ou bien ni mun kɔntana o b'i wele ka moto kura kelen d'i ma ou bien ni mun ye dugu kɔnɔ i mago tɛ sa ɲɛna voilà c'était o tun ye fɔlɔ-fɔlɔ balontan diya ye mais ala nana kɛ sisan jeunesse de chance bonyana k'u don wari kɔnɔ mais ambiance tun b'a la fɔlɔ atmosphère tun b'a la fɔlɔ o dɔgɔyara kosɛbɛ sisan i tun b'a lajɛ hali Mali yɛrɛ derby Jeliba Stade i tun bɛ taa Omnisport la depuis midi terrain tun bɛ fa mais aujourd'hui Jeliba Stade bɛ tɛmɛ mɔgɔw ɲɛnama yɛrɛ u t'a dɔn mun yɛrɛ kɛra